Wallet, comment on fait que? Wallet. Moi, je vais dans le ça, n'a sur fait mal bien sur. Wallet. Wallet. Zoomé. Alvin n'en faille. Ni daga wuli terim so. Alvin. Wallet. Alvin. C'est pas vrai. Non. Eh Allah. Kadi. Mais, est-ce que tu as vu? Wallet? Eh oui là. Amina tasso. Mon téléphone même. Katasowa? Il y a téléphone flé. O mais tu n'as qu'une douée tasowa. Mon téléphone, c'est un téléphone où mais O muso kono man mi reflé ne o akili nunu be bouger de wa ma fam. Ni na liga téléphone dalé ni sore. OK. Comme il go taso mi to yaka. Otise yage sa. Otise yage. Alvin teso. Tempe. Allo Bengue. No, Fifi nana wa manare. Ah, ni fene ni bala ide. E ki ga chela sigi to ngata mo gore take. Ko muso kono man koro sigi. Adonu be no, lu mafuru, lu be sega tu siga koro. Ha? Ina ni ga chela sigi kama ga chela sigi ke, iga mo gore ta to ino. Ni tenyare. Na ni bigo ni anana. Oh, haya bana. Okay, nya fam kom ne kunti ano. Kambe ola. Ni atugudi. Et nous allons les tamna. Oh, ça va? Ça va. Ok. Oui, ça va. D'accord. Mais John est devenu une toile. Ne yɛrɛ de y'a tobi kɛ, e y'o fɔ mun na? E bɛ se ka dumuni ninnu na de. Ne taalen Canada, n ko ne tun bɛ dumuni tobi de kɛ. Ne tun bɛ restaurant ba de kunna yen nɔ yanni ne ka jɛgɛ baara in daminɛ. Bi n yɛrɛ de n tɛgɛ sigi nin kan. A dun n'i y'a goûté i yɛrɛ bɛna dɔn. A bɛna fɛn kun bɛ gɛrɛ i bamuso la. N'o kun ka di dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la nin bamu ka bila ye. Monsieur Jabi. Ka sɔrɔ i m'a nɛnɛ fɔlɔ. Ayi non n m'ale ka plan dɔn. Ale ka décoration kɛcogoya fili t'a la o. Bamu. Mais aw sigilen bɛ mun na n'aw tɛ ka dumuni kɛ? Ayi an bɛ kuma ɲɛfɔ dɔ de la. Mais an ka dumuni kɛ. Non, c'est propre quand même. Ouais. Ni a fɔ denmuso ka gɛrɛ u bamuso la. C'est l'un des avantages. Ouais. Paraît-il k'a kun bɛ nin baara kɛ Canada. Awɔ a bɛ nin kɛ. Mais n'i ma baara sɔrɔ i bɛ se ko dɔ la. O tɛ bila yɔrɔ duman ye. Oui. Oui. Bismillah. I ka dumuni kɛ sa. Pop. N terikɛ a cogo di? A se mun ko nɛgɛ na. Non i yɔrɔ Bamu nɛgɛ nin tɛ dɛ. A diyara yɛrɛ de. N'a ka di. Sisan, comme tu es bureau là, il est presque midi. Oui. Donc, il faut que ne ka sɔrɔ yen nɔ. Awɔ. Donc, ce serait pas la peine i ka taa tuguni.
moi je vais aller Mounougan signer ma baisse. Tout ce qu'il y a lieu de faire, je vais aller faire ça tout de suite. Ok? Bon, mais même blaner. Aïe, ah, bah, blaner. Dumuni ke folo ke. Il est temps. Mais Barat, il te met ça, Dumuni de quoi? Il fait c'est presque très vite. Ouais. Voilà, donc pour éviter tout ça, tourner la table. Ah, bâche. Oh, voilà, ici, il y a ton doudron. Mais non. Karim Kwan. Kalunga kala yɛrɛ ma kuma bɛɛ. Ne yɛrɛ Fifi ka mɔgɔw wele ko ne ma k'a nana. Au fait, ni nin dɔ ye ɲɔgɔn fo yan nɔ, e ka mɔgɔ de don wa? K'a tɔgɔ ko Layɛrɛni. Ah, Layɛrɛni. Tiɲɛ don. Secrétaire don. Secrétaire wa? Ne ka baara dɔ secrétaire don. A ka wari de tun bɛ n bolo, a ka kalo sara. Bon, a ye ne wele a ma ne sɔrɔ. A nana i sigi so kɔnɔ k'an makɔnɔ de. N y'a ka wari d'a ma. Voilà, sinon foyi tɛ yen. Grand frère secrétaire. Mais mon galotigi ye mun na? Ne ka ne bɛ ne cɛ ya. Secrétaire de don. Comme e tɛ taa ne ka baarakɛyɔrɔ la. Sinon ne tun bɛ taa a bɛ ɲɔgɔn dɔn. Bon, a nana n y'a ka wari d'a ma, a taara. U ka so filɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ tout près. A ye ne ka so ɲininkali kɛ o. Komi e ko k'i ka secrétaire. Mais secrétaire de don kɛ. Debe be delila ka muso dɔ ye ne nɔfɛ so kɔnɔ yan. Jaabi mun b'aw cɛ? Bam, sabali sa. Ne de y'a f'i n k'a nana ka kalo sara nɔfɛ. Ok, n y'a mɛn. Matu. Naam. Hakɛ to yan. Naam tan bam. Ni jɔn ye? N nana ni nin ye sokɔnɔ baaramisɛnninw de kama. A bɛ to ka occuper sokɔnɔna la. Matu. Naam. Ni ne yan dutigi ye. Ni ne kɔrɔkɛ de. I y'a mɛn yan? Awɔ, n y'a mɛn tan dimi. Tiɲɛna aw bɔlen don yɛrɛ de. A tɔgɔ de ko Matu Jabi. A tɔgɔ ko Jabi. Tɔnɔ Jabi ani tile. O b'an tile. O basi kɔni tɛ yen. Basi foyi tile ma. A ka dugulamɔgɔw. O bɛɛ ka kɛnɛ basi t'u la. O ɲɛna. I yɛrɛ dun basi t'i la. Alhamdulilayi. O ɲɛna yɛrɛ de. Basi tɛ. Komi yɔrɔ bɛ to ka nɔgɔ kuma dɔw la. N y'a ta ka to ka sokɔnɔna jɔsi. Awɔ kɛ tɔnɔ Jabi. A y'o de fɔ ne ɲɛna. Ko ka to ka sokɔnɔna ko, ka kogo ninnu ko, donc ka yido ninnu fɛnɛ ko. O ni ko ka to ka tobili fɛnɛ kɛ k'a ka dun ko komi yan baaramisɛnnin ma ca. K'ale yɛrɛ fɛnɛ nimɔgɔmuso bɛ yan n'o ye muso ye. Ne k'a ma n ko problème foyi t'a la n ko y'a mɛn n ko ni Ala sɔnna ma n ko n b'o kɛ ko n ka to ka hakili to sokɔnɔna fɛ. Hey! A ka ɲi. I ye dumuni kɛ yan? Awɔ. I ka ci tɔ kɛ. A naliw sayara dɛ, baara ka ca o. Mais, e bɔra ni ne ye min? N terimuso dɔ de n diyan. N terimuso mɔgɔ ɲɛnamaba dɔ yɛrɛ de n diyan. A fɔ nin ka baara bɛ laban? Mun na? Est ce que e bɛ k'a ka comportement jateminɛ? A denmisɛnniya de b'a la sa. Denmisɛnniya de b'a la. Ne olu fana de f'a ɲɛna o. I b'a dɔn n tɛ ba i bolo dɛ. N'i ko min o don. Nka nin ka ko ma ne kunkolo minɛ kosɛbɛ dɛ. Foyi t'a la. I ka dumuni kɛ. Ayiwa, n'i ko cogo min na. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ka dumuni jɔra dɛ. Merci. Walahi. Uncle. Mister. Anji. Ne ba. O kuma na Johnny. Kan ni singa salon wa tanto. Ite kuma fushi. O mambe. Jabi mo fola. Ko jabi wa? Jabi de. E ma ko be jabi la dia. Ni o ka tugo dia. Kan ni singa salon wa tanto ite kuma fe ko fushi. Tayin jabi be no ko so kan. Tata, ite da o singa jabi de na na wakati ni ta.
O kuma ne ko ma fɛ ya jabi ma ne ko fɛ yan na n ko jabi muso de ye ne ye ka ne sigi n ka salon kɔnɔ tan tɔ k'e ni jabi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ma bɔ i ka taa o ye kɛnɛmana ko ne ka salon ye ne ka salon ye wuli ka taa kɛnɛ ma ni jabi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen a bɛ taa kow kɛ kɛnɛ ma. Kɛnɛma ne tɛ taa yɔrɔ si ni jabi mana ne tɛ taa yɔrɔ si e ma f'i ka salon na ni jabi nana wagati min ni min fɛ n'i y'o fɔ a ɲɛna ne ta. Ni de ye tiɲɛ ye o ne sɔmina sisan k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ne kelen ka taa an fɛ yen weekend kɛla ka na jabi bɛ to ni musomaninw dɔrɔn de ye ne ka so kɔnɔ yan nɔ ni dɔ dunna dɔ bɛ bɔ ni dɔ dunna dɔ bɛ bɔ i bɛna bana jugu san ka di yan ten tɔ n sigilen k'an da don kuma na wuli ka taa ka bɔ n ka salon kɔnɔ. Ko bana wa ne sigi ye banabagatɔ yelen dɔn n'a kɛra bana min cɛ n'a bɔra e de ka so kɔnɔ hali ni ye n'i b'a dɔn ne tɛ banabagatɔ ye o. wuli ka taa ka bɔ ne ka salon kɔnɔ ni jabi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wuli ka taa ka bɔ ne ka salon kɔnɔ jabi bɛ wuli ka ne sɔrɔ yan nɔ. E ma f'i ka salon na yan n'a bɛ so kɔnɔ yan min bali y'o fɔ a ɲɛna n'a bɛ kɛnɛma ne ta de don. wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ wuli ka taa ka bɔ n ka salon kɔnɔ. N tɛ na n tɛgɛ don e ka mɔgɔ la ɲɔgɔn ye. Ni ne ye tiɲɛ o jabi dɔgɔmuso bɔra ka na k'a ka voyage la ka na yan nɔ o de tuma jabi kelen bɛ ka baarakɛla dɔw ta yan nɔ sisan k'o ye sokɔnɔna baarakɛla ye o de ye tiɲɛ a kelen bɛ k'a kɔrɔmuso bila ka e fɛ ka muso fila ɲininkali jabi ma bon ale su bɛ bonya ni jabi su ma bonya ne su bɛ bonya ja ne tali fusara o de ma bɛ ka insister ko fo ne ka na ka bɔ an fɛ yen nɔ a ɲina jabi bɛ na ne sɔrɔ yan walayi jabi bɛ na ne sɔrɔ n tɛ wuli ka bonya su bɛ bonya a bɛ kɛ mun ye a bɛ ko ye a n'a dɔgɔmuso in ta u bɛ na an sɔrɔ yan a bɛ ko kolokolo k'a bila tan tɔ e tɛ don yan koyi i tɛ don yan nɔ ta i ye den min dɔgɔ ka tɛmɛ i b'a fɛ. kojugu duniya yɛrɛ de kɛla kojuguso ye kojugu duniya yɛrɛ de kɛla taɲiniso ye n'i ye fɛn sɔrɔ kojugu n'i ma fɛn sɔrɔ kojugu n'i kɛla mɔgɔnin ye ɲɛngoya. Allo? Walaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karamɔgɔ do jaaji. Ne b'a fɛ ka ɲinɛ dɔɔnin dɛ. Awɔ. Wow. Ɲakili b'a la. Min ye 3,000 di tɛ o tɛ wa? Awɔ, furako in na. E ma tila furako la, i ma a résultat ye wa? Ni ne ye tiɲɛ o. Elle est là, ma crème sucrée, ma miel, ma dulcinée. La dame des dames, quand on te voit, on sait que voilà, c'est une femme, c'est une beauté qui est là. L'étoile, l'étoile qui éclaire ma nuit, le soleil de ma journée, elle c'est là. Fifi, je te dis, quand je te vois là, mon cœur, ça fait boum, boum. Déjà, l'accélération, ça continue. Karim, Alama, ni kuma ne fosi te nabi. J'aime pas quand tu te sens mal, j'aime pas. Toi, tu sais que moi, j'aime pas ça. Mais mon ami, il y a quoi? Il faut me dire, par rapport à toi, c'est la solution. Hein? On peut dire Fifi la solution, c'est clair. C'est pas vrai. Nuko, Karim, ne t'allais week-end qu'elle a en fait. Jabi n'a pas secrétaire Denis de phoner la soirée. Pour un glace en fait quoi? En à la tché. German belle le ban l'autre. Il faut se rassurer que mon est en parce que moi, il sent que personne ne le chasse. Moi aussi, je m'en abonne carrément. Est-ce qu'il y a la forme? Mais mesdames, tout, Alfred, tu vas péter tout. Mina, sans. Jojo. Qu'on a mai, ce qu'on a mai. Et tiens, mon ami, on est mal fouillé. Timur kana takana fulu Karim oui et ma fondé jay ni secrétaire be ñoko fe secrétaire mais ana bureau secrétaire la reine ça n'était ça ani ga Fifi de ñoko fano kudme mu bu ñoko bu wari la tamu kana e me dara ni retim ko ni abu la reine to gene ci tuna ta ko kan la mesa tout là ou bi kuma kan tamu kana ba gérer moi je suis ton ami non ba gérer tamu kana ça ne connaît
Ngome kleflani ngene la rene do ere ba do fi flani abi glant ngene la. Ne kun tiga lafiya o de kama ngome kleflani ngene la rene do. Kleflani te keni muso beye, je t'ai dit, il va dame ndo o ta nyowe jusqu'à l'infini. On l'a mis la fille, mais moi je vais gérer ça. Je vais gérer aussi tu m'en as quelque chose na ba ton fille. Mais ti murmuru kana. Karim. Nous y voit mais nous y kiga ya le. Ala kamo. Anye fois et tugo mina Philippe sika fam tugo mina. Bi deli redi wallahi. Sunu ebe ne ka situation bedo ne ka fo dugule dila sa. Ne re bi degré mina e ba do. Na furu san joli ko kotini muso che. Kangre so ne ba ko saka jigi sirle. E ko maro ko chema sa. Ni wati lebe ne tuma ni kedo wallahi tumi sa. Ouais. Il fallait y aller ça. Bi deli ala kama sutura. Je sais. O kama migi sutura ça. Et t'es né ou bien. Et tu vas sortir ça n'était ya. Bon ça maintenant tu sors, tu vas. Je vais gérer ça ici. Est-ce qu'il va faire moi? Moi il m'a conduit que ça, il m'a conduit que. Mais l'air dit moi là mais faut l'air ne ka jije ne ko ngoto am la ja kan nga so na ma wole sa che. Mais pourquoi le non? On m'a dit mais femme fait ça quand elle fierté de. Mais ça veut dire qu'elle t'a aimé. Elle dit monsieur Keri fait fierté à. Pourquoi il manque d'ailleurs? Mais bien mon ça. Non mais j'arrive mon ça. C'est comme ça. Abila nga foi che. Ah mais qui a foi che? Elle m'a doit kane. Elle donne kane. Est-ce qu'on va bien envoyer nia? On a jarabila, c'est comme Kabouriki. Est-ce qu'il va faire? Donc, si ça, et mais t'as quoi? Moi, je vais gérer ici. Il y a comment tu pars, ne t'inquiète pas. La rente, on est commandé qu'on a. Les flammes, la rente, a diminué qu'on a, la prenne d'organes, qu'on a déjà, et les camarades. C'est mon ami, il faut les mal. Comment on a placé? Tu veux le goût de la main? Ok. Comment faire quoi? Comment faire? Il faut pas t'inquiéter, monsieur Djabi. Ne t'inquiète pas. Elle te fouille calama. Toi, tu seras intelligent. On a d'autres. Fifi. Ni tau pe ko. Kashi da bla sai ganya fonyena. Mune kirani. No, kari ni ma fiye na une mudra msuba na wakatole kora. Awo ne bu be kalamo. Nto masa. Il me histoire de la kale quoi. Il faut monsieur Diamant secrétaire quelque chose comme ça. Awo bi kari Jabi ka secrétaire deni ni na ne soro ngata bali joshi la bi. Kani singa salon no ga foli ga dron ki singa salon no. Be ga nyine kale mago be Jabi de la. Ay kuma chama fona ya kila ga ne doga tu ngabo Jabi be ta le soro kenema ko luta de kenema. Nana che Karim Jayi mane sara de wale bile Jayi mane sara ne kuma sigini ne dogele ga poko Jayi be so muso ya ta ka frane ga no wale bile me Jayi na ne sora Karim Jayi na ne fifi da vale sora anye ano Tio me bolla le pe ne ba che be la fo Jabi ana furu ba de ga si kuma sigi Jabi drongu Jayi be kila ndore ga na da sungu ti ga fo na ne doga ya funga salon one ano Que c'est ça? Jayi mane sara Karim que c'est ça? Il me dit tiens. Et où tu es l'homme est comme ça hein. Est-ce qu'il va roter lui flinguer? C'est parce que n'ara comme fait et les beaucoup nous calama parce que on te fait gars cacher tantôt. Est-ce qu'il va calama qu'elle m'a dit elle Jabi Karim on dit mais je vais te dire, là, il faut une fille donner et une donne mais c'est pas bien à prendre un bon état. Est-ce qu'il va la femme? Il faut pas plairer. Moi, je suis là pour ça. Moi, je suis là pour ça. Il faut pas plairer. Jabi Flani, c'est quelqu'un qui n'a jamais dit. C'est mon ami. Jabi, c'est mon ami. Mais il a tout ce caché les mains. Il n'est pas d'accord qu'il a essayé quelqu'un de faire tourner. Tu penses que c'est pas pour ton bien? C'est pour ton bien. Est-ce qu'il va la femme? Donc, il faut pas penser que c'est quelqu'un qui est fidèle. Puis il est très sérieux. Il y a un moi. Mais il n'est jamais de il faut pas qu'il garde sur la ligne. Les gens qui boivent du calama, ils vivent doucement. Il faut supporter ça. Il y a un moi. Ça peut aller. Avec des plairer. Avec des plairer. Elle m'a dit là-bas, il dit tout. C'est du divorce et puis c'est fini. Il ne faut pas plairer. Il y a même. Jabi tene do wale Jabi nane sora. Jabi nane sora no. Ne somo wale wo ne ka che buko da da. O do ne ka male tiga se Jabi ba. Wala an ne de ne do ni danga de bum ne wale Jabi nane sora. Ni Jabi shuma bo ne fifi shubo bo ya wale Jabi nane sora do. Eh, Bugwali kana kala. Ikana jimi ka kudo ke. Ikana jimi ka kudo ke. Yeah. En fait, c'est ça j'ai dit. Toi tu seras à moi. C'est moi qui connais mon ami. Je t'ai séparé de lui, il n'a pas pu résister, il allait chercher une autre. Secrétaire, c'est ça qui me fait un peu mal. La secrétaire, je la voyais un peu. C'est terminé, mais tu es Jabi Mai.
Ah non, Fifi, c'est fini. Ah non, il file là. Il va se réfiler la froid que tu là. Walma, il m'a froid d'afa. Ah, ok, ma éclat la ya blami. Irajme? Ne bal mamsou. Froid filiora gitron sans flaewa. C'est aramademi ngolobi kandala ibite magonye fura ka kla ko la katafli gitron sans fla ete do mo gasilawa. Ah? Ni mogo benana e ka danga nyesima danga bimne ni mogo benana e ka ineni bilane ni kamimne ni choche sen la ka ngasurun cha bimne o fura be sira soro to disa ah an kara mogo wan fana mbaw do feuna ka di aw mangaka ko dro aga kladro aga tabla nyama na be to fli gitron cha manjela ah ni mogo e fiki pan en ala cheni ben nyama be kuelawa ah no manya ibe sara ka fago an karama ko ay fura la ngolon do manya ka worum na kadu eni ala ni kirache ere ba do ni fura me se ka fenya yewa ha ni me mune nyaye foi bila ke ton nante foi nyaye eni ala che mogo bi ka fura nyene mata ka tabli gitron san fe tuko tisa karama ko munu bo fie o ma tien fosa o tisa ka ke sa fura nyene ma be fili bala walma ave fili nyawani la fura te fili gitron san fe sa ha era ka jitemne demaya tigu jamana de be mogo bla ka taka yoro franc gitron franc mokma abe aka frala ngolondi. Je t'ai dit, la Fifi, elle sera à moi. Parce que moi, les choses, c'est la mentalité. C'est la mentalité, c'est pas l'argent seulement qui commande, c'est la mentalité. Mentalité. Ça, c'est en espagnol. Mentalité. Je t'ai dit. Jami, toi et moi. C'est quand tu as la femme de mon cœur, Lulu de mon cœur, mon choix, que tu as eu marié, on a obligation. Parce qu'on est amis, que moi, je ne peux pas dire ça officiellement. Tu sais qu'après, il y a fois que Jami, il dit tout le monde à son moyen. Mais tu as une manière là. Mais Fifi, tu as une manière là. Hein? C'est ça. Et tiens, il y a une place, la reine de Nanatan. Oh, elle c'est notre celle de valeur. Il y a circulation. Ça s'appelle de l'harmonie. Là. Et puis quand il corse là. Mes respirations sont bonnes, mais par rapport à la style. Il y a un mode créé. Il y a un mode créé. Tendance mode. Chaque la défilé là qui a créature du jour là. Bref, tu es bien habillé. Tu es très bien habillé. Oui. C'est mon nom. C'est. Ouais. Grâce à ton grand frère fou. C'est bébé à disposition. Allez, madame mobile. L'état sur le Jami Bouli Kamayero. Il y a un gueule. Wallahi. Ouais. Et à deux côtés là, un gueule. Mais tout le monde se voit ça. Et ma tia nous fouchi. Faut me rember. Et tout le monde se voit quel. Hein, Karim? Et il n'y avait pas de et qui n'a pas là. N'est qui est une fille de tout le monde. Il y a qui va aller, mais il y a qui va aller. Il y a qui va aller, il va pas nous blaguer. Ma cœur, j'avais quoi là? Mais elle m'a dit pour les salades, les bébés. Dis-moi, ne va pas faire. Nous t'allons nous méquer. Puis les bénis. Tu as un blé là. Nous sommes pas là, on a assez d'avis, nous sommes. Hein? Écoutez-moi. Ni devant le banana et là. Déjà, tu me l'écris. Il veut qu'elle a tué Sochi. Mais il n'est pas encore mal. Mais il devait là. Il faut finir la salle. Il donne. Il te l'a fait une bête à tourner à payer. Il va. Mais dis pour le bien. Tu vas me le suivre. Je vais voir. Et pour se couper le nez, ne voulons ni poser la paille. Diako tobe ka wolo ali jabe sungulu tike o fuku fifiye te furusa ya ala ya ko furu be sa yiri yiri ko mo shikana siko yiri ko mais ebe furusa de kanta bi mo na ko amne ko furusa le ya o ta ko fu fifiye na ko debe jabe furu ko teria
Jabi wele iba fa ko jabi nani tirige karimu ani muso fifi ina muso kila ka ala kam wole mina ne dusu su jabi wele ne tirige ne raba don ay hera mu kene jabi kama ne baraso bumako yano bumako baraso lima no ne ka sono kumene bolo jabi kama ne mobile so ne dona mobile kono jabi kama ne kumbe loise la ne so so ron dona kono o so papier be yere to la jabi o kene na foro ko binne no muso de be nyowa fe e bula tetigi na e na akli ble o na akli te ko e me ga tigine la ga se yarom na la le bado ne ra taro ne ben ko ke chugum na e bulu ne la fi la lelo not mo la du su ne ben taga nyeshi vivima na kele sigile ntaro be yoro karim iti miri alala be miri ni tara misiri ko me nimsa na ko kele ona mais ni misantaro ma fo jabi e chumda don la téléphone tan wo jabi wele wo jabi en fait bara yo amba dabla misro ga che fa ndesra ne erem na de demabi erem na ke sababu ye jabi ga poni kala ba akala kama sabali jabi wele téléphone fle jabi wele afaye ki pena ne sona afo mina yamara dima e ko re wele ga afaye kila pele ai chamfuata iga chamala ai sa o que sa ai toro ko ju ai toro na me ora na mu pene mu me la fe ore ga tan fi troisième pona o troisième me la fe ça fa di to de ta ai sa na de te paro te la ta ko jara ko ju ta mi te no Allo Jabi, ibe bara la pepla. Ina Karim contrôler kana ta roshi. Ay janto ala ga di ko bla ta projet ko la yamea. A wole téléphone na 500. Iga garde femme perfect. Yamea. Ça va? Nous t'avons dit de la maintenant. Bon, en fait, nous. Bon. On va se dire là. Awo beto ene jamba. Neko. Donc nya famia sa. E me fega flyer ta ka fala ne fifiga ya. Non na chuo. Comment ça? Mais ne sais pas muso flana fara e ka chuo di. Okmawo, la reine join. E ka secrétaire de ni join edo. Peut-être si vous Jabi. Aïssa. Ça va ça. Mais elle m'a pas pensé. Elle m'a pas connu ka secrétaire wa. Mo me ne ka barakela yi. Mba sara. War min kadinya ni no se ka nyuko fitu. Lu kon dabla sala e fe fifi. Nya famia. Ido on bura Canada ka ne ano. Muso flana furugo de magadi ma yoro de. Ore cheu. Dom na ne afina ko mta muso kono makono. Ima fone na nega segin do na foshi. Iyere ko ni makone ga takon dumi ni ja ko nega segin Jabi. Ja fla ta ko de be Jabi kono ja. Aïssa fifi. Ne o de fi ça. Pourquoi ne be flana ta ke to ya iye mun kena? Nye son fi ngi ka ke bi ko ke mun na ne be flana ta. Mo ko duma mi enyo ko na muso nyina mo to abulu. Ka kla ka foki be flana ta. O kuma ntenga dura do. Jabi, tu as fait. Ibo ne mana na kuma life. Wal me bolo me kunega la. Sebe fo engwe, me sebe kuma life. De sebe fo na ne mana na ko etanto. Bigi nyine ya kinyi ngal sebe akila kan kuma wala fo ne. Ala kamsa. Ire bar mo balo mo subia ne ti fa aka nyine e tapsula. Sabali yere ni. Lere ne ka secrétaire do ne fuit ne na che. Nugo ni aka sara di wati sira ko mu ga roba hankreve. Ngaka to na ka wari mine. Kana na foki mo ka dimini ko sa. Mbla an kuma nke boya. Jabi.
Jabi ne filɛ ɲininka bonya kɔnɔna la e fɛnɛ bɛ jaabi bonya kɔnɔna ye la e ka secrétaire muso bɛ se ka na sigi fo ne ka salon kɔnɔ cogo min bɛ tila ka kuma fɛ a bɛ tila ka n dɔgɔya ka don ka tuguni non n'a sɔrɔ a y'i dɔgɔya a ma ɲuman ko kelen na o ye molobaliya de ye ne t'a dɔn layara ne bɛ se ka bɔ a ka so cogo di k'a bɛ dɔgɔya yan o walahi n'a kɛmɛ k'o kɛ ne b'a bila ka bɔ baara la ayi n'o tɛ se ka kɛ n bila dɔrɔn an b'a mayɛlɛma kuma kɛ ne y'a fɔ a ye n ko n'a sɔrɔla wari ko don a k'a fɔ ye a kana wari minɛ so kɔnɔ a hinɛ de bɛ ne na a ka musokɔrɔba n'a ka cɛkɔrɔba bilahi solution foyi t'u bolo ne bɛ ka ɲɛmɔ ala a n'a kɛra kama ne bɛ se ka taa fɔ ko mun kan cogo di sa mais e n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ma a b'a fɔ k'e n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ma o ye manamanakanw de ye sa walasa k'a yɛrɛ bɔ e bolo parce que a b'a dɔn ni e y'a minɛ bɔgɔli i b'a bugɔ k'a faga yan mɔgɔ ti yan n'a kun m'o fɔ a tɛ se ka tile la walahi bilahi sinon foyi tɛ yen e kɔni e ɲɔgɔnna a bɛ ne layara ni cɛ yan i cɛ ka ɲi i fiɲɛji ni fɛnw ni e yɛrɛ yɛlɛla ne fɛ bilahi ne ka don bɛ diya la bilahi dugawu den ni barika den yɛrɛ wolonwula sa o tɛ bila kana to an ka ye tan n ko hɔrɔnmuso mana nɛgɛ e k'i teliya ka don bani k'a kuma tɔ fɔ ne n bɛ fɛ k'a dɔn mun b'i n'a ɲɔgɔn cɛ n b'a f'i ye cɛ yɛrɛ ni ko fo a ka mago sa ne kankari da den kulo jani don n'a fɔra ne balufu n ka wari bɛɛ n sagoya b'a la n'a fɔra ne de bɛ to deli la diɲɛ don o don muso da la mais fifi ne tɛ nin kɛ muso bolo walayi